أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jonsi Sedou ne biye juma ye biye lahoroma donye ala batu ala nyini sarakati bo wa keli yoni sodi ka do ala ye bunadamade da o de kama abike dongodo ka nyina maya kono nga juma do fa ala ko doka faraka sabula juma do ya don gere denye subhana wa taala kam beleke minu ngatili meleke minu hakili ka da jibril yoni sodi ka do ulu de bejigi kan laje kan lame kan goloshi ika joni karata yeninge ayeni wa ayeni nyini yoni sodi ka do jabi telima o be subhanahu wa ta'ala bulu yoni sodi ka do sungolo walla horba ana barika yoni sodi kata fara juma barika ana la horma ama nyini subhanahu wa ta'ala fe meleka ubichi mi wae minga gira be yoni sodi minga tela be ami mingele me ka ngamana gwa o yanga jamanai ama nyini subhanahu wa ta'ala fe yoni sodi ka do jamana ba mi na ko mali ala ka suma sungolo bayna yon so de cadre anye ay wasali minunge anye nafla minun zale anye sarakate minumbo anye ala deli minunge ala kamina ana bade ala kame bele jiloyi ya rabbi yon so de cadre subhanahu wa ta'ala ala mayi nyana yon so de cadre ala mayi yon so dunga ala kumana e kwa mayiwa ala mayi nyana de mate mi se ka fo ka ala do tara sambara wolo vla ko kira ndo tara sambara wolo vla wa Sawa Nabila Musa wa joni o kera turusina kulula Nabila Musa ane ala kumana dani da nga ama alaye o kumana di ama alaye ala ti se ka ye aka joni fe bele ay mala yon sedu ala kumana yon sedu karo ala kumana alqur'ane kono ay qur'ane ndi muhammadu ya rasulullah ala kumana min ye tawretai ayo din nabila musa ma ala kumana yon sedu karo jabur kono ayadi nabila dauda ala kumana lejina kono ayadi nabila isa ma ala kumana dinga ala mai yon sedu ni mami ngo pumai fuye ni mami ngo duwa tali fuye yengalo tegede be fula amanyi ni subhanahu wa ta'ala fe akakira bay Muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la ilaha illallah الله الله محمد عبده ورسوله الله يا الله يا محمد رسول الله الله John Sedou hamiba ondela joroba ondela jorota alala hamida alala amanyina Allah ta'ala fe John Sedou anga jamana de malikono malikoka hamibe minna gelabe minga John Sedou ya rabbi amanyina Allah ta'ala fa akata ka bwanu beka bana be mina gelabe minga John Sedou jorobe mina Allah de masai John Sedou kada bi fale Allah de abata ka bwanga amanyina Allah ta'ala fe John Sedou kada alami semasa alami na bele gelebi ba ale bulu yoni so da mba nyina fa ko ke kiraba muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ko ke qur'ane kama ako ke maga ani madina kama ako ke kureshu kama ama ina Allah ta'ala fe yoni so du anga jamanai ahamina anjorola yoni so de kado gelami mi jamanai ga donelu bambanji mami mashido yoni so de kado mami de kodon kafiri mafala majugu yoni so de kado javanti ala ku takien ala ku halaki ya rabbi ala ku halaki ala ku takien malikono jamana de mi be yoni so de kado nasullah miri jugu bila hami jugu bila kanye jamana ma mai halaki alaki taki alaki terenye shi iyarema amonyina Allah ta'ala fe duwa ke baye anya amina baye Allah ta'ala yon so da angan jija sungolo amman atoma jabli manja juma to ekelenye ni ngofe ala ko jirana bitakle mo kan kele de abo odo ye klemo le kunya ke klemo kan wolo vla tele ra ko jugo limania suye limania de o
n'o tɛ ni suna hali ka don frigo kɔnɔ k'a dasigi da la a b'i tɔɔrɔ Jean Seydou su ye Ala ka ko de ye koyi a kɛbaliw Ala kana n'u kɛ kelen ye wa maa minnu maa i b'o dɔn wa maa min bɛ sun k'i sigi kilimu kɔrɔ ayi ni suna i bɛ munumunu de o de b'a k'i sigi kilimu kɔrɔ wala k'i sigi suma la i t'i fɛnkɛ sun ka jugu de ma an ka jamana faamaw min ye Assimi Goïta ye min ye Choguel Kokala Maïga maa ye sira ɲuman d'u ma Ala k'a d'u ma maa ye hakili ɲuman d'u ma Ala k'a d'u ma Ala ka jamana hinɛ don dusukun na Ala ka jamana hinɛ don dusukun na ya rabbi Ala k'a se k'u ye Ala k'a dabali k'u ye ya rabbi maa ye Assimi tɛgɛ magaya Ala k'a tɛgɛ magaya n'o tɛ a bɛ ka dɔɔnin di maaw ma koyi œuvre sociale château dama tɛ ka di koyi malo ni tulu ni misiw bɛ ka di sisan Assimi Goïta fɛ kɔni malo ni tulu ni hinɛ o ye hinɛ da ye malo tulu ni an sɔn dan'o ma a k'o di fandaw ma n'a bɛ girimandi a k'o di n'a tɛ girimandi a k'a to yen n tɛ maloko la o bɛn fɛ tɛ wari di jɛdɔw ni sɔrɔsikɛ ye 1000 d'i ma a bɛ kalo bɛɛ kɛ a b'o lakali maaw ye kuma o tɛ wari dɔn o tɛ sɔrɔsi fonisire ye han o tɛ fonisire ye u t'a dɔn wari dɔn a b'a dɔn a t'a dɔn Assimi ti wari dɔn Maliki Jaw ti wari dɔn Segu ka den Narakaw ka den Sayo Kamara ti wari dɔn ma dɔ wɛrɛ kɔni fɔ Moro kɔni ti wari dɔn Maliki Jaw a kana wari dɔn nka karisa ye n wolo a b'o kɔni dɔn nin ye mun ye n'i wolo kɔni attention faama don Gwa bi jan a kɛra ma tu parles comme ça au président du CNT c'est mon fils n den don o b'a bɔ n den ala de n'a bɛ fa a kɛ n fa a kana fa minɛ k'o fa sa n den don a tɛ wari dɔn a tɛ wari dɔn dɛ i bilen ma wari dɔn nka n bɛ dugawu ni barika ɲini fa fɛ i bɛn'o dɔn kɔni maa min bɛ wari dɔn dɔɔni o ye Choguel ye ale tun bɛ kɛlɛ la a ɲinɛnen bɛ maaw kɔ Choguel ɲinɛna maaw kɔ koyi Ala Choguel ale ni a ka kɛlɛ in dɔ ten an ye se sɔrɔ sa se sɔrɔla i kɔfilɛ u ka kɔfilɛ a k'a kɔfilɛ journaliste la ten u ka jateminɛ kɛ sa u ni CEDEAO ko in ni gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ yen u ka ban ten an ye se sɔrɔ o se sɔrɔla an wasara o min ye maa kɛlɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'i y'a bi k'a tereke k'a bi ka e de bi kɛ hakilima ye k'a to yen i b'a to ten n'o tɛ a ti kuma dabila dɛ CEDEAO y'o ye an ye se sɔrɔ sa o tuma an bɛ CEDEAO to ten de an bɛ tɛmɛ n'an ka baaraw ye o sera sa han embargo ye u ka wuli n'o tɛ maa yɛrɛ ye kulekan bɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ye kulekan bɔ sa koyi e m'a fɔ ne ye yan ko an di sa e m'a fɔ k'u ka tɛmɛ ni embargo ye awɔ ayi n'o yɔrɔ don wa ayi o t'an bali ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ tiɲɛ fɔ nka embargo in n'a sɔrɔla an bɛɛ bi to a la an ka to a la an bɛɛ ka to a la non nka an bɔra taw an sago de sɔrɔ la n b'a fɛ k'o yɔrɔ de f'i Jean Seydou segin kɔ tuma sera an k'an ŋaniya kɛ kelen ye hami o hami bɛ maa min na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i ka hami i k'a dɔn e de b'i ka hami dɔn ne ka hami embargo ka wuli bi Jean Seydou embargo bɛɛ k'i ka hami miiri an ka jɛ k'a di Alahu Taala ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله يا الله يا الله يا الله آمين kolo gɛlɛya Assimi bi dɔ di a bi dɔ di la ilaha illa a bi dɔ di ami ne ko a ka cɛ in bɛ yen wa jɔnni Ampe le bɛ yen Segukaw ka Ampe ya Ampe tun na dɛ a fɔ a ye ko ni maa sɛbɛw jɛra a tun tɛ dun don kelen bamanankan don a fɔ a ye ta ko ne ko ten ale ye maninka ye a ti bamanankan mɛn ten a b'ale sɔrɔ ka kan mɛn لا حول ولا قوة إلا بالله الذي لا عمل الحمد لله رب العالمين Dabatungara naamu sirajandama an b'a daminɛ ni dankɔrɔba ka yamaruya ye El Hadji Mamadu Ba Jara fɛn min ye nin walejuba in ye dankɔrɔba a dalen bɛ duwawu a ti taa a ti maa ci dankɔrɔba in an n'a ɲin'a fɛ a ka duwawu kɛ jamana in ye a ka duwawu ti bi bala cogo bɛ di Jean Seydou kana siran faden waritigi ɲɛ ayi sira faden min n'a bɛ fɛn mara o ye tiɲɛ Jean Seydou k'a dɔn Babilen ye nin fɔ n ye dɛ Babilen ye nin fɔ n ye à l'âge de 15 ans a ma bɔ n kɔnɔ dɛ awɔ n tɛ filɛ k'a f'i ye dɛ i ye kumakɔrɔmaba fɔ Jean Seydou a ko maa kana sira i faden fɛ sɔrɔla ɲɛ ko nka k'i ka sira i faden fɛ marala ɲɛ kana siga
mbiboni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau ɲɔni sodi k'a dɔn tabale gosira i k'a dɔn forobafɛn tɛ ka kɛ jɔnforo ye ɲɔni sodi k'a dɔn ayiwa min ye jamana a ka soba minnu bɛ yen ni dɔw dalen don a kɔnɔ fu ɲɔni sodi k'a dɔn i bɛ si a kɔnɔ i bɛ jangawalaki kɛ ɲɔni sodi k'a dɔn a bɛɛ dabilatɔ don jateminɛ kɛra i k'a dɔn so 36 bonyanko bamakɔ yan ɲɔni sodi k'a dɔn kalo 6 de dir'u ma u ka yɛrɛkɛ ka bɔ yen ipna nani ke ngu ka yɛrɛkɛ ka bɔ yen awɔ u ka taa ka bɔ yen Jean-Diedou Asimi i k'a dɔn forobafɛ maa tɛ se k'o kɛ i kelen da ye sɛbɛnnikɛla ko jateminɛ de kɛra jamana ka so o so bɛ yen Yoni Sodi i k'a dɔn awɔ dɔw dalen don a kɔnɔ i k'a dɔn sɛbɛn t'u bolo yamaruya t'u bolo o de sɛgɛsɛgɛli kɛra waati jan na Yoni Sodi i k'a dɔn faamuyali nana sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiriso min n'ale de bɛ dugukoloko ani soko kunna ministère des domaines Yoni Sodi i k'a dɔn a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ so 142 la Yoni Sodi i k'a dɔn k'o de ma ko logement administratif sɛbɛnnikɛla ko Bamakɔ yɛrɛ kafo kɔnɔ dama Yoni Sodi b'a ye k'a fɔ a bɔ dɔw kɔni kɛ bɛ k'a k'u halala de ye Yoni Sodi u tɛ kuranɛ la u tɛ ji sira u dalen bɛ nin so ninnu kɔnɔ nka min kɔni ye bɔ kɛra min galama so 30 ani so 6 Yoni Sodi k'a dɔn minnu b'a kɔnɔ a fɔr'u ye u b'u yɛrɛ dɔn a fɔr'u bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn kalo 6 n'o tɛmɛna k'u dalen to yen Yoni Sodi k'a dɔn sɔgɔmada joona u bɛ wuli k'a sɔrɔ u n'u ka minɛn yɛrɛ kelen bɛ goudron da la sabula u ta tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana yɛrɛ ka forobafɛ caman de kanu kelen bɛ k'o k'i negela ye Yoni Sodi k'a dɔn u tɛ taa u tɛ maa ci u dalen bɛ a baradumanden la awa sa kalo 12 u bɛ ɲɛ cogo jumɛn na i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen Yoni Sodi k'a dɔn u taara don retraité la dɔw bɛ yen Yoni Sodi i b'a sɔrɔ i k'a dɔn kunkolo gɛlɛya yɛrɛ kama u t'an bɛ don so ninnu kɔnɔ sɛbɛn t'u bolo yamaruya t'u bolo sɛbɛnnikɛla ko awa foroba baara dun ye min ye dɔ de b'i ta kɛ ka taa awa dɔ wɛrɛ bɛ na o kɔfɛ a ko an bɛ don min na ko bi n'i ye yuruyari kɛ so 142 Yoni Sodi k'a dɔn 36 in kɔni nama dunnen don maa gansanw fɛ ka sɔrɔ u ta tɛ kuma in yɛrɛ kɔni dara fo conseil des ministres de la ka yamaruya di ministre ma o kuma a ka wuli ka jɔ kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Dabatɔgɔla ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ bi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon ɲɛ dankura Basiriba n'o ye Mahamani Ture ye Mahamani ko nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani Ture ko Sɛningini Zogoba Dr Choguel Kokala Mayiga ani CNT député kuranu u karila ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Dr Choguel Kokala Mayiga u ye jango janda ye u ye ngɔri o ngɔri fila ye a y'i pan ka t'i jɔ a bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'i jɔ jasanw canjalaw Choguel Kokala Mayiga le stratège le lion sɛbɛnnikɛla ko a ko kunungo fɛn min ye CNT Jabala la centre international de conférence de Bamako la yan ka di ni yen ye sabula ka kɔndon in ye kabi fɛn min ye Maliki Jawo ye a ye ci sama Choguel Kokala Mayiga ma na CNT conseiller mago b'i la kuma b'an bolo k'i daro ɲininka kunnafoni min bɛ tali kɛ i ka baara la dajugu caman bɛ minnu ko zeni o zeni kɔni Choguel ko bi ban sɛbɛnnikɛla ko dɔw yɛrɛ ye janfa labɛn dɔw ye namasafara labɛn dɔw kɔni dara fɛn min ye jɛjugu bɛɛ lajɛlen siri min bɛ se k'a to Choguel kɔni ni jiwoyo bɛ taa n'a ye cogo min na sɛbɛnnikɛla ko nka u ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye kɛlɛ Choguel u t'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kunungo ye dugu jɛlen Choguel kɔni o y'a sɔrɔ kunɲɔgɔn kelen daba ye Sunata ye sabula a bi si baara de la a bi tile baara la ministres chef de cabinet secrétaire général ka fara a yɛrɛ ka conseillers ka ani primature baarakɛlaw kunɲɔgɔn kelen su ni tile bɛɛ bi baara kɛ bɛɛ n'i ka matelas taara primature la maa si tɛ sɔn a kelen a kɛn bɛ ka bɛɛ jɔ kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kunnafoni ye a ɲini dɔ don a ko sabula ni jamana y'i bila baara la fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fɔ jamanadenw ka tigɛ i la yan ko sigi min kɛlen bɛ n'o ye CNT jamana bolofara kulomaw olu de kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ CNT ye ɲininkali kɛ kunnafoni foyi tɛ dogo a y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a sɛbɛnfura n'a kunnafoni min bɛ yɔrɔ min na ani min tɛ yɔrɔ min na a y'a bɛɛ dankolo kan
samanikala ko da wulila songala maye ministère grina département munun be nolu ye caman kɛ olu ta nɔgɔyara nga caman ne be nolu kun bɛ sunana fɛn min kɔni ye Choguel kɛlen ka ciblu man nani rapport ye nani i ka noti introductive ye caman be kɔni jijigin'u ka to la samanikala ko sabula Choguel ye cɛ min ye k'a jirila kɛnɛkisɛ jɛ ka pan baranba e ta in man ɲɛ ka nde sigi kun o yɔrɔnin bɛɛ k'i lamaloya o cɛ don ayi ala ti maamu salakaw baara de kaɲi dɛ sɛbɛnnikɛla ko Choguel y'i labɛn dugu bi jɛ waati min na 9h Choguel taar'i sigi ka CNT maaw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye CNT président ye n'o ye colonel Maliki Jaw ye Sogow ka den a ye kuma dado k'a jira Choguel la k'a fɔ anw y'i wele sigi in di tali kɛ dɔ wɛrɛ la anw mago de bɛ kunnafoni na wa i ka baara an bɛna kɔlɔsi min ɲɛna min man ɲɛ an b'a hakilinata di jamanadenw bɛna kunnafoni fɛnɛ sabula a bi kalo 9 dɔ bɔ kun nana danotigɛ dɔ kaɲɛ ko min ma programme d'action gouvernementale PAG an b'a fɛ ka faamuyali sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen la Choguel ko kala Mayiga wa kuma b'i bolo sɛbɛnnikɛla ko kuma dile Choguel ma a ko fɛn min ye Buguni ka gloki min b'a la a ye numanfɛla cɛ ka kinifɛ kɛrɛ cɛ papier dalen b'a kɔrɔ k'a to tabali kan a ka jan n'a yɛrɛ kunnama ye wa an bɛ min f'i ye i y'a dɔn Choguel yɛrɛ cɛfasanin don nka bundeni don bolo ti d'a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Choguel a nana dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min kɔni ye baara kunbabaw la cɛtigɛ minnu bɛ yen a y'olu ɲɛfɔ ka t'i sigi k'a fɔ Maliki Jaw ye kuma di CNT mamuru ma labɛnnen don mɔgɔw ye min ja o k'o ci ayi tok sɛbɛnnikɛla ko a ko mugu o mugu ye min ja o k'o ci haraba kamalen dɔ bɔra jamana ko Nuhu Sar ale ye kamalen zaramaya cɛ ka ɲi a ka tubabu ka kadi a ye kuma ta ale ye kuma ta a ko fɛn min ye Choguel ko kala Mayiga ma a ko a bi kalo 9 dɔ bɔ an y'i bila baara la baara jaabi e yɛrɛ bɔra k'a fɔ 100 o 100 30 dɔrɔn de sera ka kɛ n'a fɔra an k'i don kilasi kɔnɔ ka i ka moyenne bɔ an kɔni bolo o ye sota moyenne de ye wa Choguel kɔni anw bolo baara ma ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Nuhu Sar ye kuma caman fɔ a ko namara kɛra polisi la namara kɛra kanamu na fɛn min ye ministre dɔw ye olu cɛsirilen bɛ i b'a fɔ olu ka sa o waati kelen ministre dɔw bi kolo k'a la ko ani dɔkɛbaliya la yala ko Choguel t'o kalama wa a ye jɔn tɔgɔ fɔ a ma maa t'a fɔ dɛ kuma ma dafa o n'i taara ministre dɔ ye nin kɛ dɔ ma nin kɛ i b'u tɔgɔ de fɔ dɔw tɛ baara la i b'u tɔgɔ de fɔ naam sɛbɛnnikɛla ko ale taalen fɛn min ye Araki Tala Jara ale fana nana kuma ta Araki Tala ko a ko fɛn min ye Choguel a ye wulikajɔ ni baara minnu kɛ u ɲɛ b'u la nka fɛn min ye sɛbɛnfura minnu dira olu ma sɛbɛnfura in kɔni ma faranfasiya ba d'olu ma yɔrɔ min ni yɔrɔ min ɲɛna ani yɔrɔ min ni yɔrɔ min ma ɲɛ k'olu mago tun b'o perepirisiya de la o bɛ kɛ sababu ye olu k'u bolo turu a bɛɛ lajɛlen kan nka Araki Tala ko a ko fɛn dɔ ko nin bɛ o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ a ko sɔrɔsiw ka minɛnko kɛlɛ kɛli ka jamana bolo bɛɛ lajɛlen lafiya a ko baara bɛ ka kɛ ka ɲɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la maa yɛrɛ ɲɛ b'o la maa y'o don a da wa e dun ko cogo di naam a ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn wɛrɛ bɛ yen min ɲalen bɛ min wulikajɔ n'a cɛsiri ministère min n'a ka wulikajɔ ye Mali ni jamana wɛrɛ kɔkankow ɲɛnabɔli ye Ablaye Diop a k'o ka baara ɲalen bɛ k'o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ maa y'o don a da wa naam o ko kɔfɛ a ko maa min fana bɛ yen n'o cɛsirilen bɛ n'o ka wulikajɔ bɛnnen bɛ sababa ma ministre min n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ nafoloko ma Bamakɔ Pasa Ali Useni Sanu a k'o ka baara kɔni ɲɛlen don o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ maa y'o don a da e dun ko cogo di a tɔ fɔ ka na kuma b'an da o dɔ wɛrɛ bɛ yen de maa wɛrɛ baara wɛrɛ ɲɛna de a caman di tel que kuranko jiko Lamini kuran bi tigɛ ji bi tigɛ ɲɔnti se don nka min ye bondoba minnu nana nin fɔra ka kɔ bi ɲɛdɛ baara bɛ ka kɛ non nin fɔra dɛ empressé de don n'o tɛ non naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min ye Choguel ko kala Mayiga a ko baara minnu bɛ sen na a ko fɛn min ye Choguel ye maa caman y'i ta fɔ n'a bɔra nin maa fila la minnu kɔni ye siga don kuma na maa o maa kuma na bɛɛ lajɛlen ye Choguel tanu sabula fɛn min ye jamana a mago bɛ fɛn min na tiɲɛjala fɔli marabaajugu ye jamanadenw golobali a ko ka jamanadenw hakili dayɛlɛ k'u bila baara la ka armée bila baara la fɛn min ye jamana ye k'a basigi min bɛ se k'a to jamanadenw jigi ka sigi embargo min bilen b'an kan janfa o
janfa binnen bɛ CEDEAO jamana wa ni Faransi fɛ k'an bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ janfa in kɔrɔ ka Mali jɔlen to kelenw Choguel y'o baara kɛ tabarikala ko a ko ni Choguel ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri tɛ ani colonel Assimi Goïta min kun laɲininen bɛ ka ɲɛsin Mali ma o tɛ nin ye koyi o de ye guerre civile ka wuli jamana den bɛɛ lajɛlen hakili ka tiɲɛ an ka ɲaami an ka taa ɲɛ sɔrɔ Guinée wala Burkina o de don tabarikala ko Ala y'an kisi o ma docteur Choguel ko kala Mayiga waati min ni kuma dira ma fa b'a nɛnɔ muga sabula kuma min n'a b'a kɔnɔ kɔrɔfɔ min n'a b'a kɔnɔ k'a lase a sira kɔnɔ Choguel ko a ko aw siralen bɛ fɛn min na n'o ye transition cɛmabɔli ye jɛkulu min kan ka kalafiliw labɛn o baara bi sen na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen assise nationale kɛra jɛkulu min bɛ yen n'o bi n'o larawe o commission fɛnɛ sigira n'o tɛmɛna ka bɔ yen transition a y'aw hakili to a la kalo 24 do dɛ CEDEAO sɔnna CEDEAO ma sɔn anw bɛn n'o kan ka ban anw ɲɛnajɛna n'a ye an jɛna n'a ye sɛbɛnnikɛla ko kalo 24 bi boso kalo 8 fɔlɔ an b'o kɛ ka kɛlɛ kɛ ka minan sa ka jamana fa bɛɛ lakana administration ka segin jamanadenw ka ba sigi maa minnu bolilen bɛ ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛw ka segin n'o tɛmɛna ka bɔ yen kalafili ko kumaw de bɛna fɔ député kalafili maire kalafili président kalafili hali région kalafili nin bɛɛ lajɛlen de bɛna labɛn wa o de bolo dalen bɛ Assimi Goïta ko o de ka kɛ wa n b'o baara de la sɛbɛnnikɛla ko Choguel bi tila kuma na waati min na fiɲɛw bɔra dɛ Choguel kɛ ka kuma bila colonel Maliki Diaw ye tɛgɛrɛ dasi SNT Mamuru wa Maliki Maliki Asɔrɔsi tɛgɛrɛ fɔ Maliki kɔrɔba taama Maliki kɔrɔba taama Maliki Segu Ganganda la Maliki Diaw wala a ye tɛgɛrɛ fɔ u ye tɛgɛrɛ dasi Choguel ye payi n ko fɔta est-ce que kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnti Seydou cɛnin min di sa n'a tɛ cɛnintigiya kɛ o ti kɛ maa ka cɛnin ye Jɔnti Seydou k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Ablaye Jarakɛ Ablaye ko Choguel ko kala Mayiga a ma tɔtɔ ko la Jɔnti Seydou k'a dɔn maa min mana bolokurunya kelen sɔrɔ namasurugu la kan'a f'i ma fɛn sɔrɔ sabula nin kalo 9 min n'a fɔra min kɛra kɔnɔ ni ka samu an bonyangoba a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ jamana kɔnɔ Jɔnti Seydou k'a dɔn ɲɛdon kun ye an ka sɔrɔsikuluw de ye ɲɛdon kun ye Bamanji fɛ minandanya ani cɛndanya Jɔnti Seydou an bɛ don min na ko bi min ye ɲɛdimikura i y'a fɔ i k'a dɔn kɔdimikura tɛ wuli ka jɔ ni a wa sebaaya bolo kan Jɔnti Seydou maa ti sara maa na Mali kɔnɔ bi min ye an ka armée ye lakana nani jamana kɔnɔ hali maa tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ banna sa nka nɔgɔyaba donna fan caman na Jɔnti Seydou i k'a dɔn maa kɛlɛkɛ ni minan di bolo minan min ye aéronef ye o 9 sɔrɔ la Jɔnti Seydou k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ cɛden da min ye sɔrɔsiw ye ka dɔ fara cɛdenw kan maa 600 bɔɲɔgɔnko Jɔnti Seydou k'a dɔn o taara cɛden da la maa 101 Jɔnti Seydou k'a dɔn awa patrouille n'o ye munumunu salo ye ka yɔrɔw sɛgɛsɛgɛ 101 ani 500 qui dit mieux Kidimiye Choguel ko ni awa bɛnkɛra kan sɔmin kelen don min na MINUSMA u tɛ taa olu bi to yan Jɔnti Seydou awɔ ko MINUSMA bi sɔn ka to yan Choguel ko a ko wuli ka jɔ ni jateminɛ bolo ka jamana in kɔnɔ min ka gɛlɛn maliden ma kosɛbɛ an da t'an yɛrɛ ye taa yɔrɔ t'i la na yɔrɔ t'i la Jɔnti Seydou k'a dɔn Mali fan o fan y'i jaabi n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ armée ka fanga ani armée ka yɛlɛli barika bonyana kosɛbɛ camancɛ fanga a y'o de ɲini jamanakuntigi min ye Assimi Goïta a yɛrɛ kɛlɛkɛla ye a ye kɛlɛ kɛ sɔrɔsi don jamanadenw a wa sɔrɔsiw mago bɛ min na kosɛbɛ maa t'o fɔ Assimi Goïta yɛrɛ sabula a ye kɛlɛkɛla ye Jɔnti Seydou a ko a bɛ ne ka waati bɔ jamana kɛra jamana ye Mali seginna Maliya la sabula kabini mɛkalo tile 25 san 2021 Jɔnti Seydou b'a ye k'a fɔ colonel Assimi Goïta a ye fɛn bɛɛ lajɛlen de ɲɛɲini jamana yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ ni cɛsiri i k'a dɔn bolo bɛ se ka da sɔrɔsikuluw ka cogo min a y'o di kalifa premier ministre la Choguel ko kala Mayiga sɔrɔsi minnu bɛ yen ani sɔrɔsi ɲɛmaw ani ministre minnu bɛ yen minnu bɛ kɛlɛ kunna Jɔnti Seydou k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen hi de kɛ i k'a dɔn sɔrɔsiw ka mago an'u ka kilaw bɛ ɲɛnabɔ cogo min na kɛlɛ ti kɛ abada Jɔnti Seydou k'a dɔn diɲɛ laban in na ni dagabana marifaw t'i bolo o de la aéronef 9 Jɔnti Seydou k'a dɔn Mali y'o sɔrɔ yɔrɔnin kelen kɔrɔlenw tɛ a katakatanin ma tɛ min bɛ wuli cɛnjala ka sin ka turu Allah an to sa cɛw tɛ kelen ye nin bɛɛ tɛmɛna sa n'an dɔrɔn bɛ de sa avion kɔrɔ de kun don u ye pɛntiri k'a la ka mana don a la min bɛna Kati ye k'a to entraînement na c'est bon mais c'est mieux de revenir aw donna aw bɛ se n'an ye a ye tɛmɛ n'a ye
c'est mieux de le dire souvent. Parce que Malien a un problème, moi, il n'y a même pas un an. Moi, je suis et tu n'as pas de voilà. Nintendo de Menasa. Ça, c'est le passé. Allah. Avion nani. Quand tu diamant ni mo wele fa be fait dunoni bala. Anja ou yanja va de ça. Mais non. La wulinga ma c'est anja varadi. Warchena. Je disais nous, Sénégal ko o avion konondo nane o ye nafa min ɲɛ kan bogo do bamanji la avion gura hadimaw la yɔni se di ka dɔn malidenw y'o ɲɛ dɔn o k'i bɔ a la yɔni se di ka dɔn mali yɛrɛ dugukolo tɛ bilen min y'an ka sɔrɔsikulu o tɛ taa yɔrɔ min na yɔni se n'i ye jateminɛ kɛ wuli ka jɔ ani ka taa banani ni sɔrɔsɛgi 6 lamana dugu minnu na Mondoro Mura min ye Tesiti min ye André Boucar yɔni se di ka dɔn o wasara misali ye sabula tariki yɔni se do o nasɛbɛ do nataw la a ko n'i y'o b'o la yɔni se di ka dɔn wuli ka jɔ sanfɛ kuru ani sanfɛ kɛlɛli o ye nafa min ɲɛ yɔni se di ka dɔn dɔnna nka cɛdenw fana tali bi kɛ sababu ye min b'a to hali bi n'a ka bi baara bi ɲɛ min ye cɛden da ye maa 600 bonyanko yɔni se di ka dɔn o de taara ka fara sɔrɔsikulu kan sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔni se di ka dɔn lakana ka sabati a tɛ taa abada bɛnbɛn bɛɛ ani jateminɛ kɔ yɔni se di ka dɔn patrouille n'o ye ka yaala yɔrɔ minnu ka jan yɔrɔ minnu bi dibi la dingɛ kɔnɔnaw ni kungokolo min ye patrouille 100 ani 1 ni 500 ye yɔni se di an ka sɔrɔsikulu y'o de kɛ nin waati kelen nin bɛɛ lajɛlen kun ye min ye ka taa bamanji ɲini fo a ka daga kɔnɔ yɔni se di fo a dogoyɔrɔ la a k'o kɛra sababu ɲuman ye sabula tɛgɛ dara ŋanaba min ka bamanji la yɔni se di k'a dɔn o fanga bonyana kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sogɛli ye premier ministre a ko i k'a dɔn u ma sigi Guazan opération kɛlɛtigi yɔni se di k'a dɔn u ye wulikajɔ bolo min bolo da ka kɛlɛ bolo da yɔni se di ka taa bamanji ɲini fɔlɔ an kun sigi bamanji de kɔnɔ u bɛna bi an kan yɔni se di u bi wo kɔnɔ u bɛ taa ɲini o banna a ko yɔni se di k'a dɔn hakiliw ka jigi n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sɔrɔsi bolofaraw ye yɔni se di u bi baara kɛ a synchronisation ɲɔgɔn fɛ cogo min a ko y'o damatamaana ye Mali yɛrɛ bi donni minɛ i ko bi farafinna yɛrɛ an bi bolo min kan yɔni se di a jirala k'a fɔ an ka sɔrɔsiw de ye premier ye u ɲɔgɔn na tɛ ayiwa marifa min Afrique de l'Ouest premier wallahi ni tɛ miiri sigi ɲɔgɔn ɲɛ ma n'i ma Côte d'Ivoire i kan'o fɔ Côte d'Ivoire y'u jama sigi dɛ u sirannen ba de don an tɛla ka nin kulonkɛ kuma fɔ yan Alassane tɛ suna sisan dɛ a yɛrɛ n'a taara hélicoptère Tanzanie kuma fɔ maa saba bɛ olu tɛ suna bi jɔni Alassane Dramane Ouattara tɛ suna Niger président Bazoum o tɛ suna Macky Sall Sénégal o tɛ suna wa nin bɛɛ taara avion kɛlɛkɛ avion de sango ye n bɛ min f'i ye dɛ ko dɔ ko Assimi bɛna taa o kama n bɛ min f'i ye dɛ n'i y'a dɛnɛ ma Russie ye min kɛ Ukraine na n b'o ɲɔgɔnna de kɛ Niger de ja an somaw don o man di Assimi kulo la a t'o kɛ dɛ an somaw don an y'o bila an somaw don anw de ye CEDEAO ye o anw de ye nin bɛɛ don CEDEAO la o an de ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ CEDEAO ye jɔnti jedu an ka maa dilannenw don sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ Sogɛli ko kala Mayiga a bi tila kuma na tuma min yɔni se di k'a don bi sɛgɛrɛ waraba a b'a fɔ a ma ban dɛ aw hakili tɛ nin don la wa min ye an ka sécurité yɔni se di u ye wuli ka jɔ min kɛ Bamakɔ ani a bɔ poste kura minnu dilanna yɔni se di k'a dɔn bɔdaw la min bɛ se ka to kɔlɔsiliw bi kɛ yɔni se di k'a dɔn ani commissariat de police brigade de gendarmerie o yɔrɔ kura caman de dilanna yɔni se di k'a dɔn o fana lahalayaw la min ye cɛ 400 ni 250 ye yɔni se di k'a dɔn o farala polisi kan ani protection civile a ma ban dɛ yɔni se di a ma ban dɛ a ko ni hakili b'a la Marebugu Farabugu yɔni se di k'a dɔn nin dagabana dugu ninnu minɛna Bamanji fɛ maa ti don maa ti bɔ sɔrɔsiw taara cɛnjala kɛ k'a bɔsiw la kɛnɛkolojala kan ka tila k'u ni kɛnɛ kara yɔni se di jɔnni ko Mali kɔnɔ k'o ma kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔni se di k'a dɔn don ko don min ye jahadima ye o bi bɔrɔnɔ de ye ko tiga premier ministre kɔni y'a jira maliden n'an sɔnna an ka malidenya ma k'a tila kɛ kelen ye yɔni se di k'a dɔn maa murutilen ti banna dɛ nka n'an sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye an bɛ fɛn o fɛn ɲini jamana in kɔnɔ yɔni se di k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan wa Mali jara ja dama Mali jara ko ni Mali passeport b'i bolo wallahi i y'a dɔn ne ni tunkarankew de bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ u bɛ n wele don o don k'a fɔ n ye ni Mali passeport b'i bolo n'i y'a bɔ k'a da un peu plein pitch une fois voilà n'i y'a bɔ k'a da police de frontière o frontière diɲɛ jamana o jamana ils vont te poser la question tu es malien
o ba malien kɛra suwara ko ye sa dɛ merci don dɛmɛna aw ti taama o don dɛmɛna fa maa b'i mɔsɔn n'i ka passeport ye transition dɔ min dɛmɛna n'u taara jɔnmu na bugo k'i b'i mɔsɔn non o waati Mali la gosira koyi an ko sabotage ni n'a kun nana n'i tun ko n'i ye malien ye wa ko he Mali a taa yen fɛ a taa yen minnu bɛ t'u ka président yɛrɛ b'u ka palais la o de fɔra anw ma yan bon ma tɛmɛ sanga ne ko jɔnni t'a fɛ an ka nin fɔ dɛ sidi jumɛn t'a fɛ ne fɔ an bɛ sunkalo la dɛ mais non sabali ayi sabali fɛn min waati mana na o ka kɛ an jiginna dingɛ kɔnɔ yan ka Mali kɛ fu ye ka maliden kɛ fu ye bɛɛ ɲɛna yan n'a fɔra ko an ɲɛ la bi jɔnni k'o kana fɔ dɛ bɛɛ ɲɛna yan dugu tun bɛ ci yan ka maa fa k'a kɔnɔmaya bɛɛ fa k'u olu ɲɛna yan ka taa bi sɔrɔsiw ka dugu la ka sɔrɔsi maa 100 maa 50 fa o kɛra yan o kɛra u bɛɛ ɲɛna yan u ma kuma Allah bi anw ye se sɔrɔ u ko o tɛ ka ɲɛ dɛ k'o ti ɲɛ wa n'o sɛbɛkɔrɔ fɔ piyan doucement n dimina de koyi safurulayi limaniya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la dabatɔgɔla ne bɛ n tɛgɛ don an bɛ tɛmɛ n'a ye naam an to bi ye juma ye o awɔ min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan Prosper ki nin y'ale ka sɛbɛn ye kabako Prosper ko mun Prosper ki ko a ko i da bɔra ka se maa minnu ma jamana janfabaw ni jamana burujabaw kunun ko parti politique ba minnu n'olu ye jamana mara k'a tulu bɔ k'a bisi kana kɛ manganabaw ye ani kana kɛ gulokiba donnaw ye vɛsi donnaw ni karavati sirilaw a bɛɛ lajɛlen ye jamanadenw ka nafolo de ye a ko fɛn min ye jamanadenw ye u mangoyara wa n'ala ma jagɛ n'i y'a mɛn to kana persona non grata o ye de k'a fɔ i se mɔra ko la o ye mangoyara ayi o tɛ o e y'a kuma fɔ k'a ɲɛ an y'i haramu jamana kɔnɔ a kɔrɔ persona non grata a kɔrɔ de ye k'i kɛra Solandɛrɛ ye i kɛra Solandɛrɛ an t'a fɛ k'i y'a ɲɛ yɛrɛ la bilen ala jugu Solandɛrɛ a kɔrɔ de y'o ye sɛbɛnnikɛla ko naam a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maa caman bɛ minnu bɛ ka dunun ni bala gosi bi politiki bunna k'u kan n'u ka kegu bɛɛ u senbɔ kuma sera sabula jamanadenw kekuyara n'i kɛra jamanadenw na san 31 jamu fanga min n'a kuma bi fɔ dɔw wɛrɛ ma ɲɛ parti politiki caruna fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka namara ni suɲɛli bingali ani jamana nafolo bosoni k'a kɛ maa damadɔ ta ye o de ɲɔ ɲana kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye Prosper ki ye a ko démocratie san 31 fɛn min ɲɛna i tulo ma jɔ fara la faamaw ka sɔrɔ kan dɔ fara la fantanw ka fantanya kan kɛra ko nin fila de ɲɛna bilhak a sabanan ye min ye lɔkɔliko ta tiɲɛna k'o dasi a bɛɛ o démocratie nana n'o de dɔ fara la fantanw ka fantanya de kan wallahi dɔ fara la waritigiw ka wari kan Allah naam sɛbɛnnikɛla ko a ko parti minnu ye fanga mara i tulo ma jɔ ADEMA PAICJ san 1992 ka n'a bila 2002 la mandat 2 u y'o jaso nka ADEMA tile la i bɔra ka min fɔ o don dɛ Mali école ko jiginna dingɛ de kɔnɔ sabula fɛn min ye yɛrɛsago kɛ ani fɛn min ye n tɛ kun tɛ ko la o de kɛra sababu ye ka Mali écoleso bɛɛ lajɛlen ban école ko yɛrɛ a kɛra kɛlɛ ni mankan don o don grève fo ka n'a tɔ kɛ marifa yɛrɛ de bi ci école la dɔw wɛrɛ tɛ sabula politiciens nan'u sen don AEM na su ka bila ɲɔgɔn na ni ka jamana kalanko sigi a sentigɛ kan gaki sɛbɛnnikɛla ko nɔti o nana sugu bɛɛ nana sɔrɔ la ko min ma note monétairement transmissible note sexuellement transmissible o ye jumɛn ye lɔkɔliden musoman walima cɛman i ma kalan i ti fɛn dɔn i cogo dɔ tu parles à un enseignant mais je le dis haut et fort qui ne le sait pas dans ce pays sans aucune retenue je le dis haut et fort. On va t'appliquer l'article 39. Pourquoi? Faut parler doucement. Article 39 est mais. On a loi. Laquelle? Warka dama ke ni warma dama anti jom galane. Am article 39 ki la ha. Aya baje. Ni war bi bolo. Lokolde ni maître ka gɛrɛn kɛ walima monsieur ni lokolde ka yala ɲɔgɔn fɛ récréation o yera ni o waati de la. I bɛ wari di note bi d'i ma i bɛ passer. N'i ye mɔgɔtigi ye Ala k'an kisi i bɛ sujet san i bɛ sujet san i bɛ passer au vu et au su de tout le monde i bɛ diplôme san i bɛ passer i bɛ diplôme san i bɛ passer o kɛra bagi walima defu sujet de bɛ yaala denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o yera kabini ADEMA tile de la o kɛra o kɛra dɛ qui dit mieux
Sɛbɛnnikɛla ko naam a ko baarakɛlaw ka sara ko bolo o nana kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ka sara jiginin k'a jaasi sɛbɛnnikɛla ko dɔ fara la diɲɛ gɛlɛya kan dɔ tɛ ka fara saraw kan o nana zonba kule ani magobɔ ko la caya baarakɛla yɛrɛ caman bɛ u bɛna biro dayɛlɛ ka kurani yelen minɛ u y'a sɔrɔ u bɔra palapala u taara business la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min y'a secrétaire ye ani fɛn min y'a biro kɔnɔma baarakɛla caman bɛ u ka kɔngɔ falen de bɛ feerekɛfɛnw na n'u kɔni nana ministère ani fɛn min ye service daw la yɔrɔnin i b'u ye bureau ni bureau feere dabɔra wala dɔw yɛrɛ b'u ka bureau datugulen to ka don suguba kɔnɔ ka feere kɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana bira a ko kɛra sababu ye fɛn min ye fandanya ye k'a juguya maa minnu bɛ n'olu ye politikimaw ye olu yɛrɛ nana jamanadenw kɔngɔ ka mana biri u ɲɛna ni k'u kɔngɔ fa wari bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko Adama Kile a kɛra nin de ye ka fɛn min ye Alpha Umaru Konare ale yɛrɛ bɛ fanga bila don min na a ye jɔnŋɔla fɔ a ko fɛn min ye fɛn caman ye o tiɲɛna a bolo wa a y'i bolo si fɛn min na k'o sɛbɛn tiɲɛna o ye kala ye k'a sɔrɔ ale yɛrɛ dun ye école maître ye sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ale ka parti ye n'o ye Adama ye ale bi a bolo maanabɔlen bɛ dɛ k'u bi maa ɲini kɛ fɛn min ye fanga ye k'u b'a sɛgɛruma sɛbɛnnikɛla ko maa min bi Adama ɲɛmaya la bi Mari Manja Jara ministre kɔrɔdo a ye jɔyɔrɔ caman kɛ projet caman a y'i kɔngɔ fa ni k'a yɛrɛ bonya k'a kɛ ŋami sɛbɛnnikɛla ko nka halisa u ma fa dɛ u ko fo k'u niyɔrɔ d'u ma halisa jɔnti sedu u niyɔrɔ bi d'u ma anw di ɲinɛ a kɛra an baliku ɲɛna jɔnti sedu société ba fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ ACITA PEMITA les grands actionnaires i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye politikiman ye c'est vrai va vérifier oui o tɛ kelen ye o ye kɛnɛkanko ye jɔnni sedu société ba fɛn o fɛn créera n'u bɛ marché postuler jɔnni sedu i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye ninnu da ye oui c'est vrai olu de bɛ marché di jɔnni sedu wa olu de bɛ marché exécuter olu de b'a wari sara wari bɛ di olu de ma c'est les hommes politiques ye jamana janba de ye vérifie a dɔnnen don sa merci sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn dɔ ye parti dɔ ye ale fana bɛ dunungosi la ani balafɔ la ale tile banna sabula mangoya birifini birilen b'o kabi o farenna sagajigiba cɛbilen darame fɛn min ye seliba laya o makadi nka fɛn min ye parenna cɛbilen ka sagajigiba ye a makago ni bakɔrɔnkuri ye sɛbɛnnikɛla ko dɔwɛrɛ tɛ a k'u ye baara min kɛ jamanadenw na ani y'u jigi dingɛ min kɔnɔ o de don cɛbilen darame wulikajɔ ani cɛsiri ni jɔyɔrɔ caman a y'o sɔrɔ fɛn min ye jamana wari ye a y'i bolo k'a la ni k'a kan sago ye sommet minnu labɛnna sommet France Afrique CEDISAD wulikajɔ caman bɛ yen cɛbilen yɛrɛ y'i kɔngɔ fa a ye caman sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a kɛ ye jɔyɔrɔ caman kɛ kabi Alpha Kile Amadu Tumani Ture Kile fo kana se IBK Kile ma ministre des affaires étrangères faga foyi tɛ cɛbilen Darame a m'i ta sɔrɔ min na ni k'a cɛ ka k'a kun sɛbɛnnikɛla ko coup d'état bi kɛ waati min na 18 août 2020 ka IBK ka fanga bi cɛbilen o y'a sɔrɔ a da bi tulu la sabula IBK ka ministre ŋanaba kun don ko min ma ministre des affaires étrangères sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min y'a ka parti ye n'o ye sagajigiba ye a mangoyalen bɛ sabula maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ parti kofɔ n'olu kun makadi maître Amidu Jabate Jɔrɔ Jakite a cɛbilen Darame nin bɛɛ lajɛlen ye parti dɔw kɛ n'o ye senidi faso yiriwatɔ ye maître Muntaka ka parti nin bɛɛ lajɛlen y'i kɔngɔ fa jamana nafolo la wa bɛɛ lajɛlen mangoyalen bɛ bi u kan ka taa retraite la Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ directeur min ye wulikajɔ ani cɛsiri caman kɛ cɛbilen Darame kɔfɛ a k'o ye Bokari Tereta ye Bokari Tereta a ko n'i hakili b'a la a ye wulikajɔ ani cɛsiri caman kɛ jɔyɔrɔ caman bɛ a y'o sɔrɔ jamana in kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale de wulilen bɛ k'i jɔ bi ni RFM ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ IBK sara a ti wuli tu ka fɛn min ye parti ye a ko sɛmɛnen bɛ maa min na o de ye Bokari Tereta ye Bokari Tereta fanga min n'o bina ni jamana jiginna dingɛ kɔnɔ surasiw fara jamanadenw fara jamana nafolo buru jara engrais feere la sera avion bina disi kan surasiw ka minɛn surfacturé la nkalon camanba den de tɛgɛra jamanadenw ye a ko fɛn min ye jamana ye ni k'a pi dugu ma RFM fɛnɛ a y'o baara kɛ Allah ko ka kalafili ɲaami u binnen kɔfɛ ka su wuli k'o voter kalafili u binnen kɔfɛ ka taa kalafili bɛɛ lajɛlen lɔgɔbɛ cour constitutionnelle la diyagoya n'an di majorité sɔrɔ RFM y'o kɛ yan wa o kɔlɔlɔ de kɛra sababu ye fɛn min ye IBK ka fanga ye ni k'a yobo yaba sɛbɛnnikɛla ko RFM tile la u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka président n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye Ala ka hinɛ a denkɛni mandi min b'a bolo n'o ye Karimu Keita ye u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'o kɛ masakɛden ye diyagoya k'a kɛ député ye o ma da o ma assemblée nafama yɔrɔ min bɛ yen n'o ye commission défense ye u y'o diyagoya ka bɛɛ bolo tunun k'i sen bɔ a la k'a di Karimu Nana Masumalen ma k'a to sunna na c'est pas la faute de Karim
ngo RPM de yake RPM yake u kan nafa di kama awo wala karim mu ma shi wajibiya ne afo kam na adam na yawo woni karim mi tugo don u ba nege ka do kola ka kila ka bo ka to wa fle amakoy mandata no veni merci ay mali haram na Senegal ko atobe yo Keita no ye jamana kundigi denge to kala Senegal ko ako fay ngoni ale de kera dengiena yi ba fene o ta fo kwa dabla to kana uko sous les regards complaisants d'un père et d'une mère irresponsable nam Senegal ko akoni ya ta kalaje karamu Keita koni tarku bo mana sabula ale bi ka nyema ladi ani jamana kundigi de to ladi Senegal ko karamu koni ngara akojenina anye jenina ta fande na fande RPM ka fanga mena ko juguya na folo burja ko juguya jamana de unjamba ko juguya o de kara sababu ye na kololo wulila karamu Keita la sabu de gasi bi wakarato da no boray docteur Umaru Mariko sadi ya wurbi ko minye bada Umaru Mariko ginye seleke nani bunakuga ko Umar Marko abi opposition na fanga shima na no nyena bara fo make jamana kono no nyena Senegal ko ngunu ya jira ka fo Umar Marko ka bolembe adolembe yoromi oye France ambassade ye fami ye Senegal ye ma chawa ya jira ka fo ko adolembe abolikunte dore ni ka dogomini France ambassade la malla ya abo selon les rumeurs, Omar Marko se serait réfugié à l'ambassade de France après qu'il ait proféré des insultes graves contre les femmes. Bon, il y a un problème. On lui faisait trop confiance. Oui. Adi Nyangado de Detara Kanabo à Kadougula. Tu te rappelles? Quand Delika Kolongelinzi Kolonjeba ko député ti war soro war min bi soro bulo sa ko na adi Nyangado yoda adi yodavo ay batara émission nge kayra la ka adi Nyangado neni ani jaga do kera famaye ka ale ye joro nunu zoro ya ale kera député ka soro fembabul ale ye woro soro député aya beke foraji kono jaba ko nyina ale ko ma war de bi soro député ala ko ni de bala ko ko na bi bende ma ta ko no million hakeme mi soro kono jaba ko ya jati mar ko sa hakeme ke député ala kam no kera aka nabona ala ko di ma ko ngo abedi kili u ye ma kurata ni korogeta sirigi va bonati o bla député ala nona akerati o ma gergedi so no ta akerati Allah nyeli wayo ko di ko la nam Senegal ko ako fami Umar Marko ye ale ko ne ma koroba ya dongelenji sabula ba ale ko no kabi ayyamuna khalisa Senegal ko ako ka tajira Musa Traoré ka fangana kana Alpha Umar ko na sera fami Ibe Kai ani fami Ibrahim Boubacar Keita ani ACT Umar Marko ye ni belajele buruja ni ngulla goshi Senegal ko ako fami Umar Marko ye la goshi ne nana ja kunfesa fayo ka tama bolo anake keleke bre ka fande na fande fami ngoni Umar Marko ye anana tola shina na je koron nana soro parti yara nana yobo yaba ma koloma belajele ifo si ka wallahi to kayra barakelaw damay Senegal ko Umar Marko kayra barakelaw ma fo de chenin dobe ona da jengene nun Keita ay nu Keita te bon frère Kamara batara mai o yenga jode ibina ndo ma sini so ma ka toli gi dakuna wa jereti to mo de kayra boala jereti merci qui est fou de vous non Cheni Kamara o dafia bo na ko so ko ma dono daba dungara batara ma bele ireti wa on retire voilà on retire merci nam Senegal ko ako Umar Marko ka parti aba to ko de bolo parti bina amango ya lembe jango ayera donembe faso jamba mina aboli kati do France ambassade la Mali armée ningo dogo ya kosobe wuli ka joni semi ni Mali armée o soro mura ka o yera ko bima kuga e minde ma wore fi dalebe be makoya ko lo kala kanvola e bi se ka ke mura ka o fe ka teme mura ka o yera ko mama sa o fe ko mama biuga e ko makoya ko bingaru mabe Senegal ko ako dorete ni ya me Umar Marko tari do France ambassade la abi financer yene sabula se ani jigi bana ye Senegal ko ame do mine ko bi ale fene mango ya lembe sabula ye chance min zoro assemblée ko nana o bana ko lanje bakaw ko u kaddana ya ta Umar Marko ngable o ti kala ta ye Senegal ko hali gerenje fu ya na ya nyini ko lanje ba atasoro alama be duguriya nyino duguriya atosoro abi pakuna ayo nam abi pakuna
sɛbɛnnikɛla ko Umaru Mariko a mangoya kun de ye nin ye o tuma fɛn min ye cɛma Hubert Kulubali ye ale fana bɛ wuli ka jɔ ni dununfɔ ni balafɔ la ale fana ma man di sɛbɛnnikɛla ko janfaba de yera ale nɔfɛ sabula ale yɛrɛ waati min n'a bɛ ministre de la défense la ka contrat sɛbɛn ka minɛn dɔw labɔ minɛn minnu bɛ n'u a y'u san kunfɔlɔ la a bɛ t'o bila magasin kɔnɔ ka contrat langolo kɛ tuguni ka minɛnkura wari labɔ o tuma ka sɔrɔ ka minɛnkɔrɔlen bɔ ka di minɛn kelen sanko 2 a wari bɔko 2 sɛbɛnnikɛla ko n'a damanda dossier b'a nɔfɛ sariyatigiw ko fɛn min ye cɛma Hubert Kulubali ye n'an k'i ɲininka nin dossier la cugu ale ye telimani ta n da se nin mana cɛkɔrɔba den don a ye telimani ta kaba ale ye telimani ta a ko a bɛ taa ci la ka na sɛbɛnnikɛla ko hali sini ale ma segin n bɛ taa ka na de ye Bamakɔ bonya o a ko a bɛ taa ka na sabali sa i t'a bila ten sa bon n'o ne bɛ ka Mali janfa jɔn ye nin sɛbɛnden professeur a kunkolo ka ɲi koyi ale ti ɲinɛ ko kɔ de non mais Seydou non parlons bon ninnu de bɛ ka jamana lagosi Mali politique ni politique bɛ jamana tɔw ɲɛ politique kɔni ye Mali de a y'anw jigi de maa banna pewu ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn président sigi la sa a tɔ sɔrɔ maa damadɔ de ye minnu kɔni bɛ yen Mamadou Igor Jara o ka ɲi Aliou Boubacar Diallo Aliou Boubacar awɔ ale jɔn ye e ye nin dɔ diɲɛ bɛɛ ye Aliou Boubacar Diallo Kayikaw ka Aliou Boubacar Diallo Kayikaw ka député yan Sira Seydou député Seydou Kulubali i tɔgɔma e ko candidat potentiel ma ban ayi dɛ jɔnni bɛ yen Ahmed Demba Traoré Maître Demba c'est qui Binzo ma dɔ yan Maître Demba l'excellent avocat de l'URD oui Maître Demba Traoré fɛn t'a fɛ sa fɛn ko tɛ sa ladiri ko de don fɛn ko don sa fɛn b'a kun Mali voté tɛ ka kɛ abada c'est un avocat international Mali voté tɛ kɛ abada ko c'est un avocat international au moins dɔɔnin ka k'i kun je me demande où est-ce qu'il va avoir les ressources wari bɛ yen oui d'accord b'u dɔn où est-ce que Soumala a eu les ressources c'est pas a ka teriyaw tɛ yan jɔnni Soumala Cissé bien sûr a ka relation Demba a beaucoup de relations oui d'accord oui bon kana n kɔrɔkɛ dɔ yan sa non pas du tout faut pas douter de mon grand frère n ka cɛ don il est potentiel présidentiable en République du Mali n ka cɛ de don n'o tɛ san o san sukaro sɔngɔni min bɛ di a y'o bɛɛ bila fɛnɛ sa embargo ye k'o tiɲɛ de mais san o san sunkalo a bɛ n wele sukaro sɔngɔni min di o bɛɛ dabila embargo de ye k'o tiɲɛ embargo ye k'o tiɲɛ en un mot 4 grands candidats potentiels n'oublie pas qui Boubou Cissé URD Boubou Cissé URD effectivement c'est un potentiel candidat oui c'est un potentiel candidat oui je parle tiens i yɛlɛmana bi dɛ n'oublie pas aussi Zénaden o Zénaden k'a fɔ de kana taa kuma jugu f'a ye n ka cɛ n'oublie pas aussi Amini ka taa fankelen bɛ dɔɔnin on dirait que i ni maa dɔw kumana mais n'oublie pas aussi qui Ousseini Amion Guindo Pulo non a ma ye hali u ka san jɛgɛminɛ na ɲina a ma taa non o bila an tɛ ka taa faso la kabini ale kɔni ko tasuma k'u bɛna taa ale fa ko dɔ bɛna taa ale fa a ɲininka k'a sɛgɛsɛgɛ ko cɛman Hubert de y'a fɔ a ye cɛman yɛrɛ tɛ Mali la o yɛrɛ tɛ Mali la non i m'a ye dɛ an ka taa droite la dɔɔnin n'o tɛ c'est pas la peine. Daba Tunkara naam an bi cɛ kelen fo faso kanu na joni Basidi Danbele Marakalakaw ka den Wura 12-12 faso ka d'a ye awɔ Wura 12-12 Wura 12-12 ɲininka ko mun na n y'a ka vidéo ye a ko kabi transition daminɛna dɔrɔmɛ kelen marché ale m'a kɛ Mali la nka an bɛɛ ka jɛ ka sɔrɔdasi ninnu dɛmɛ sabu u bɛ ka min kɛ o ye Mali ka indépendance de lui il est dedans a ye dɔ di yan a ye jɔn ma n ko a ye dɔ di wa jɔnni ma e ma k'a ko ka sɔrɔdasiw dɛmɛ n ko a ye dɔ di wa a ye caman n ko compte dayɛlɛlen bɛ BDM na n'a bɛ fɛn kɛ a b'a kɛ dogo de la Wura 12-12 Marakalakaw ka den n dɔgɔnin don i dɔgɔnin don an bɛ bɔ fankelen Kamalen Zarama don awɔ awɔ Fonizere don wa faso kanuna don de o fara a kan
Jɔn si Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko masasi ko an ka taa cɛnfa la mun bɛ dugukolo yurugu ani bɔsindigi la Jɔn Seydou k'a dɔn mɔɔw t'u miiri bilen balimaya ma an ye kelen ye walima an bɔra kɔnɔwolo kelen na walima karisa de ye ne wolo Jɔn Seydou k'a dɔn dugukolo yurugu i k'a dɔn a fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten a ko cɛnfa la Jɔn Seydou i k'a dɔn Ala ka hinɛ Salike Diko narakado i k'a dɔn ayiwa a kun ye munumunu salo caman kɛ a laban sigiyɔrɔ nana bɛn cɛnfa ma a bɛ san caman bɔ i k'a dɔn saya yɛrɛ nana se dankɔrɔba in ma cɛnfa la nka o y'a sɔrɔ a kun ye foro belebeleba dɔ bin hectare 2 ani kila Jɔn Seydou i k'a dɔn hectare 2 ni kila in i k'a dɔn a bɛ to k'i dama kasi Ala la i k'a dɔn a bɛ foro in a b'a baara kɛ fo ka taa se a ka faatuli ma foro in kɔni a y'a lakana ni k'a mara ka bila denw ɲɛ Jɔn Seydou i k'a dɔn tuma min n'a faatura i k'a dɔn o y'a sɔrɔ denw ka dɔgɔ den bɛɛ lajɛlen buruburunin ye fitinin u tɛ se ka ayiwa baara kɛ u tɛ se ka wuli ka jɔ kɛ yatimɛden ninnu Jɔn Seydou i k'a dɔn a dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen i k'a dɔn o ye faatulen mɛn o tɔgɔ de ko Mansuru Diko yɛrɛ sigilen kun bɛ Côte d'Ivoire jamana na Mansuru Diko o fana ye Ala minɛ ka ko bɛɛ lajɛlen bila n balimakɛ faatura a bolofɛnw a n'a ka denbaya n bɛ taa mɔkili d'u la Jɔn Seydou o kɛra o nakun ye a bɔ n ɲininka Bamakɔ a ye sinjiya kɛ i k'a dɔn a nanen a taara wakili don foro in na Jɔn Seydou i k'a dɔn ka baara kɛ gɛlɛya n'a ka gɛlɛya tɛ ban Mansuru Diko kɔni min ye dɔgɔkɛ o fana labanna min ye hectare 1 ye k'o kɔni veere foro in na Jɔn Seydou i k'a dɔn a bɔ sabula gɛlɛya caman dara ɲɔgɔn kan waasa i k'a dɔn fiɲɛ bɔ da bɛ sɔrɔ foro tɔ tora hectare 1 ani kila Jɔn Seydou maa tɛ to si ye dugukolo sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bɛ wulikajɔw ni jateminɛw na o fana i k'a dɔn ayiwa Ala ka ko nana se o fana ma i n'a fɔ kɔrɔkɛ faatura Salike Jɔn Seydou sɛbɛnnikɛla ko Mansuru Diko kɔni kabini a banana i k'a dɔn ayiwa min ye hakilinaw ye ani wulikajɔw nana kɛ Jɔn Seydou sabula ayiwa bana in ma ko a la a laban faatura Gabriel Touré la a faatura don min kunnafoni dili Mansuru Diko i k'a dɔn ayiwa Audu min ye Mohamed Diko ye o y'a denkɛ kɔrɔba ye n y'a dɔn ça veut denkɛ fasanen de bɛ wuli sisan min ye a denkɛ fɔlɔ ye o tɔgɔ de ko Mohamed Diko kɔni k'a mɛn fa faatura kabini janajaw ma kɛ a wulila ka sin ka taa fa ka dakari a b'a dɔn ayiwa du sɛbɛnw ni papiye nafama caman maralen bɛ ka sin k'i kɔngɔ fa la ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye Jɔn Seydou k'a dɔn u nana janajaw kɛ i k'a dɔn ayiwa min ye Mohamed Diko bɛna mun kɛ Jɔn Seydou k'a dɔn n fa kɔrɔkɛ ka yɔrɔ ye nin ye n fa de ye wakili don foro in na Jɔn Seydou ale ka hakilina ma ko ye o yɔrɔ bɛɛ ale nani kɛ ayiwa yɔrɔ in vereli ko de kan Jɔn Seydou k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ Mohamed Diko kɔni nana wulikajɔ bolo da u y'a ɲininka ka dɛsɛ sabula sɛbɛnkow ni ayiwa ɲininkaliw nana bolo da Jɔn Seydou k'a dɔn a ma jɔ a la ɲɛ ma sɔrɔ a la nka min kɔni ye hakilinaw ye ani jateminɛw nana jira sa k'a fɔ Mohamed bɛna mun kɛ Jɔn Seydou k'a dɔn a bɔ dugukolo min ni fa yɛrɛ sara k'o fana to ale yɛrɛ wolofa ta tɛ koyi Jɔn Seydou k'a dɔn Salike Diko de ta tɛ wa Salike Diko de ta yɔrɔ ye o de dɔgɔkɛ o denw bɛ yen Salike Diko denw bɛ yen o de sara o fɔlɔ de sara o de ta ye dugukolo yɛrɛ o dɔgɔkɛ Mansuru Diko de nana yɔrɔ in da o fana sara o denkɛ fɔlɔ de nana papiye bɛɛ lajɛlen ta k'o don a kɔngɔ la o bɛ k'ale ta ye cogo di Jɔn Seydou sɛbɛnnikɛla ko Mohamed Diko bɛna mun kɛ Jɔn Seydou k'a dɔn a nana ŋanamu boloda fa bɛɛ lajɛlen la cɛnfa la Jɔn Seydou k'a dɔn cɛnfa la sous-préfet o tɔgɔ de ko Boubacar Traoré a taara don kan Jɔn Seydou k'a dɔn ayiwa maire a taara don kan géomètre dɔ bɛ yen o tɔgɔ ye ko Alu Mohamed Diko a taara o fana ŋanamu ka don ko Jɔn Seydou k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni da di mun n'a fɛ sa min ye sɛbɛnfuraw ye u nana olu ɲaami ka kalabaso Jɔn Seydou k'a dɔn a nana yɔrɔ morcelilen Jɔn Seydou k'a dɔn a baara k'a kɔ a nɛmu a b'a feere cogo min a b'a feere ten sɛbɛnnikɛla ko u tor'o damada de la a dɔgɔkɛ nin bɛ yen min da ye ko Cheikhna Diko sabula a baara ka yɔrɔ in morcele Jɔn Seydou a bɛ n'a fɔ a ye kelen di dɔw ma i k'a dɔn yɔrɔ in morcele dɔ de kɔni nana i da k'a fɔ dɔgɔkɛ in Cheikhna Diko ye Cheikhna aw kɔni hali a fa ma sa fɔlɔ
min ye awɔ nin foro in ye a talen bɛ don a la k'a bɛɛ burusa o ko k'ale tɛ fɛn kalama la o kuma ale la ɲininkali kɛ o de laban nana kunnafoni di denbaya tɔ ma k'olu ladɔnniya Jɔn Sedi k'a dɔn mankan nana wuli o yɔrɔ bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min kɔni ye hakilinaw ye ani jateminɛw nana jira k'a fɔ min ye dugukolo min n'a bara k'a boso Jɔn Sedi k'a dɔn haraba i k'a dɔn kuma kelen da k'a kelen den n'a m'a fɔ ko ayiwa nin yɔrɔ in y'i ta ye ne tun mana ka yɔrɔ feere de ka se k'a ka so jɔ walima ka soden kelen don a la a bɛɛ nkalon Jɔn Sedi k'a dɔn sɔmi kɛra min na a ye caman feere a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jɔn Sedi k'a dɔn ayiwa ko in nana bɔ a na nkalon nana da kɛnɛ kan minnu yɛrɛ ye tiɲɛ minnu yɛrɛ ta ye yɔrɔ ye n'olu de ye a salike dikodenw ye Jɔn Sedi k'a dɔn olu fana laban nana bɔ kɛnɛ ma olu ko k'an tɛ sɔn k'a fɔ e bɛna nin kɛ e bɛna nin kɛ Jɔn Sedi k'a dɔn olu ma jɛn n'a ye a tɛ sɔn sɛbɛnnikɛla ko mankan kɔni wulila sa i b'a dɔn nin ko in mana kɛ cogo o cogo maa dɔw bɛ ko in kalama a kɛra minnu ɲɛna a bɛɛ kɛra dɔw ɲɛna o Jɔn Sedi i k'a dɔn mankan kɔni wulila ka jɔ kɛlɛw sɛbɛnnikɛla ko min ye mɔgɔ kamana gan préfet maire ka taa fara géométrie kan olu bɛ se ka taa fara nin jɛ in kan nin yɔrɔ na cogo di u t'a dir'u ma Jɔn Sedi k'a dɔn k'a ko tiɲɛ don k'ale kun ye dɔ di ninnu bɛɛ ma wa o ka k'u sara ye nka an bɛ don min na ko bi ko in kɔni ni ala ma jan kɛ Jɔn Sedi n'u ma se ka fɔ kɛ balimaya la k'a ko dilan a ko laban a bɛ taa tribunal bɛ taa kaso la n'a dun taara tribunal la i k'a dɔn Mohamed Diko a laban i k'a dɔn a bɛ taa kaso la préfet ni maire bɛɛ bɛ taa kaso la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ révélation kɔnɔ masasi ka fasiri don daga tuguna ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le providentiel fasiriba n'o ye tile fasu cɛnu ye nin y'a ka sɛbɛn ye tile fasu cɛnu ko dandɛmɛnko de bɛ sɛ ɲɛji bɔ Africa Blue Television an kɔrɔkɛ n'o ye Siribe ye jɔnni b'a fɛ ka taa ba Siribe nanama sumalen ma a da tɛ kuma na a ka kotise maa ma ni ka taa munɛ sɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Ismaël Siribe ale de ye Africa Blue Network ale de y'o ɲɛmaaba ye sɛbɛnnikɛla ko nin baarakɛlaba ye min ye farafinna bɛɛ lajɛlen kala ɲɔgɔn na ni teleso sanumaw ye teleso min n'a ti bin maa kan a ti maa buruja sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Siribe ye a nin ko in min ni gwɛlɛya selen b'a ma gwɛlɛya in kɔni ye dantɛmɛwale ani bingali kɛnɛ kasɛkisɛ da ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ka hakililajigin kɛ diɲɛkalo san 2008 a ko fɛn min ye Africa Blue Network n'a ɲɛma ye Ismaël Siribe ye a y'a sɔrɔ jamana bolo nin kɛnɛ in hectare 2 Kati Sanabara wa jamana yɛrɛ ye titre foncier bɔ a la ka d'a ma min numéro ye 22 756 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamana ani Siribe waati min a bɛ Africa Blue sigi u ye bɛnkan kɛ jamana yɛrɛ de y'a bila a ka clause la k'a fɔ a bɛ yɔrɔ in baara fɛn min ye a ka nafolo ye a b'a don a la k'a kunnɔgɔ gosi fo ka se miliyari hakɛ dɔ la sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ Siribe ye ɲarɔ baarakɛla don o yɔrɔnin bɛɛ a ye wulikajɔ daminɛ télévision ko tuma walakata fɛn min ye nafolo ye a y'o don télévision minɛnw na ka n'a bɛɛ lajɛlen turu Katisira la Sanabara i bɛ Africa Blue ka antenne baw ye yɔrɔ min na n b'a dɔn yen don i kini fɛ n b'a dɔn n'i tɛmɛna Berewuruju ka kayi na i kini fɛ i bɛ antenne baw ye yɔrɔ min n b'a dɔn yen de don n b'a dɔn anw ta tɛ yan voilà ne ni Siribe tɛ société la jamais tu n'es qu'un simple animateur africain ni Siribe société la ka bɔ a la mi ah bon tu n'es qu'un simple courtier ah bon i bɛna n b'o fana na i t'a la an ka yɔrɔ don an bɛɛ ka yɔrɔ don sɛbɛnnikɛla ko a ko Siribe nana ka na baara kɛ yɔrɔ in na i tulo ma jɔ CFA wari miliyari 3 a ka ca o ye a ka ca o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o ta k'a lajɛ fɛn min ye Africa Blue a nana nuturu fɛn min ye kunnafoni ye k'a cɛru fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara a donnama kama fɛn min ye Malitigiw ye a bɛɛ lajɛlen ko Siribe kɔni a ye Mali bɔ fiɲɛ na sabula fɛn min ye farafinna y'u kala ɲɔgɔn na télévision panafricaine continent africain k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye télésoba in a y'o baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye télévision wɛrɛw ye maa caman na ni ɲɛma da Africa Blue de ma ni ka téléso caya Mali la sɛbɛnnikɛla ko a ko Ismaël Siribe waati min n'a bɛ nisɔndiya la a sigilen bɛ k'a fɔ télévision ko a bɛna walankata sabu ko min ma TNT Sat n'o ye télévision terrestre numérique a nana ka n'o baaraw daminɛ CFA wari miliyari caman ba de a taar'o don minɛn na tuguni ka na n'u turu yɔrɔ in na a bɛ bila min na dɛ don dɔ cɛ dɔ sina ka na ten ni UC ko ale ye UC maître Lazare Meme Kone papier b'a bolo Bulldozer dalen b'a kɔ ka nin ɲɛsin Siribe ka titre ma yɔrɔ min bɛ yen ni minɛnw ma jɔ o yɔrɔ la fan dɔ in ye bureau ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ma jɔba dɛ a tɛna ka na ni mansin ye ten sɔgɔmada joona fɛ ka na mansin kɛ kogo la ten giriw ka binni daminɛ
a ye kojugu kɛ. Africablue Sidibé ko mun de kɛra Sidibé bina waati min o y'a sɔrɔ a kɛn bɛ ka kan gendarmew cɛ olu kɛn bɛ ka yɔrɔ fin gendarmew na i b'a fɔ Dide sɛbɛnnikɛla ko Sidibé ko mun de kɛra o tuma fɛn min ye gɔlɔsi ye IC sina ka gɔlɔsi d'a ma ko kiiri tigɛra sur un titre ale ko kiiri tigɛra mun kiiri y'o ye ne ni maa ma ne wele kiiri la n ma taa polisi la hali maa ma convocation di a kiiri bi tigɛ cogo di maa ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko kiiri tigɛra Sidibé nana gɔlɔsi minɛ k'a lajɛ kiiri dɔ tɛmɛnen bɛ cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔ tɔ ko Mamadu Ɲare kelen dɔ o ye Bakɔrɔba Ɲare ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Adama Zantigi Tarawele ale de fana ye kɛlɛ in kɛba ye a nana kiiri kɔni laɲini Ɲarelakaw fɛ k'a fɔ fɛn min ye yɔrɔ ye n'o ye hectare 60 ye k'o dugukolo ba ale bolo o b'ale bolo yɔrɔ min na i b'o dɔn wa Mɛgɛn Sikɔrɔ e Mɛgɛn Sikɔrɔ dɔn wa Sikɔrɔni a bɛ fɔ o de ma Mɛgɛn Sikɔrɔ Mɛgɛn Sikɔrɔ ko b'ale bolo Mɛgɛn Sikɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko b'ale bolo Mɛgɛn Sikɔrɔ o yɔrɔ fana bɛ Kati fɛ ko hectare 60 de b'ale bolo Mɛgɛn Sikɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko hectare 60 ale ni min bɛ ɲɔgɔn na ale kɔni ye se sɔrɔ o gɔlɔsi b'a bolo o tuma fɛn min ye ale sariya ko o tuma ale ka yɔrɔ bi yɔrɔ a k'a bɛɛ lajɛlen ci ni k'a bɛɛ lajɛlen ta sɛbɛnnikɛla ko a pannen filɛ nin ye Sikɔrɔni kunna ka pan point G kunna ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ Kati sira la k'a ka yɔrɔ dɔ y'o ye mais après Sidibé ka yɔrɔ dama to yɔrɔ in na koyi prince dɔ bɛ yen est ce que ENA fana ma dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen nouvelle ENA bɛ yen CFCD bɛ yen centre de formation des collectivités territoriales o bɛ yen voilà CTDEC bɛ yen centre de l'état civil Kartinaw bi dilan yɔrɔ min na o bɛ yen direction baden de bɛ yen o yɔrɔ bɛɛ la e ma yɔrɔ si ye fo Sidibé ka yɔrɔ o y'o yɔrɔ ye o ɲɛdɔnna da ye so minnu bɛ yen maa gansan minnu ka so bɛ yen personnel étage min bɛ yen danda la mais a panna nin bɛɛ de kunna ka n'i kɛ Sidibé ka kogo ka wɔɔrɔ k'a ci a t'a se fila sɛbɛnnikɛla ko a ko a ye yɔrɔ min ji k'a fɔ ko fɛn min ye fatiɲɛ ye k'o don ale bolo ko min ma titre de propriété k'o de b'ale bolo ko tribunal ye kiiri diya la ka ti o tribunal fɛn min ye Sidibé ye a ma bɔ kiiri kalama a t'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ Ɲare ani Zantigi ni ɲɔgɔn cɛ Adama Zantigi ni ɲɔgɔn cɛ yala dɛgɛ sisi bɛ na bɔ karatɔ da cogo jumɛn Sidibé ko a ko n ka titre foncier bɛ n bolo n m'a sɔrɔ dogo la jamana yɛrɛ de ye titre foncier diya a numéro ye 27 756 ye kabi 2006 titre foncier bɛ n bolo wa a bɛ Africablue de tɔgɔ la ne ye baara kɛ yɔrɔ in na bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ko fɛn min ye so in ye a jɔra a bi san yiri ka bɔ maa si mana ka na ne ɲininka do kelen da kelen n ma wele kiiri la n sigilen nana masumalen ka na papier jira n na o yɔrɔnin bɛɛ ka na sin ka na so cili daminɛ Sidibé ko dan tɛmɛna kojugu a ko fɛn min ye ale ka titre ye o b'a bolo a ma fɔ titre ye foyi ye titre ma annulé a ma fɔ fiɲɛ bɛ titre la maa dɔ kana nana masumalen titre bɛ yɔrɔ min na ka n'o ci ko ti cɛkɔnɔba dimi ko nin kelen y'a tɔɔrɔ a b'a tɔɔrɔ ko bi bɔ a la Sidibé yɛrɛ dun ye kɛlɛkɛla min ye ko bi bɔ a la dɛ la hawla sɛbɛnnikɛla ko bi bɔ a la Africablue Sidibé a ye sariyatigiw wele o yɔrɔ bɛɛ olu ko maa min kɔni ye nin baara in kɛ min bɛ k'a fɔ yɔrɔ y'a ta ye o IC min ye baara kɛ a ko a bɛɛ lajɛlen bi sɔn ka taa kaso la sabula article 125 RGO article 313 code pénal sariyakisɛw a n'a taabolo n'a nabolo bɛɛ n'ala ma jagɛ fɛn min ye Bakɔrɔba Ɲare Mamadu Ɲare ka taa fara fɛn min ye u n'u nɔnɔw kan Sidibé a bi sɔn ka ni ko in dara bɔgɔ jɛnen kan kiri bi sɔn k'u wele ni k'u datugu sabula u taara bi yɔrɔ min kan yɔrɔ in jigi jɛlen bɛ sɛbɛnfura b'a la sɛbɛnfura jɛlen bɛ fɛn min ye Sidibé a ka titre nɔgɔ foyi t'a la wa a ma annulé a ye nafolo don yɔrɔ in na bɛɛ lajɛlen ɲa jɔn bɛ se ka Africablue yɔrɔ in ye Sidibé yɛrɛ bɛ taa baara kɛ yɔrɔ in na waati min na bɛɛ ko fa b'a la 2008 o y'a sɔrɔ maa si kun tɛ a bɛɛ sa ni fɛn kirikaraw ye sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔ baara la a ɲɛna yɔrɔ nafolo donna la fo ka se CFA wari miliyari 3 ani kɔ ma maa dɔ ka wuli nana masumalen fɛn min ye papier langolo dɔ ye ko gɔlɔsi bɛ n bolo ka t'o bɔ k'o bi sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jamana faamaw ye u yɛrɛ man k'u sigi fiyewu ni ɲɔgɔn na ka kɛ Africablue la jaa ko Sidibé kaso kanuna don ko wuli o wuli jamana jigin o jigin dingɛ kɔnɔ Africablue bi fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jamana bi bɔ dingɛ na wallahi sɛbɛnnikɛla ko hali ka da débat di dimanche ma kuma nafama minnu bi fɔ Mali jɔ kuma ni Mali ɲɛtaa kumaw ani farafinna kalali ɲɔgɔnna kuma minnu bi fɔ Africablue jɔyɔrɔ n'a ka wuli ka jɔ Sidibé ye cɛsiri min kɛ kunnafoni cɛrinin na ani jamanadenw farali la ɲɔgɔn kan ani nin man kan jamana kana kɛ fitiriwale ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Assimi Goïta n'a kulo ye nin mɛn a kan ka wuli joona ka nin ko in ɲɛɲini Sidibé ka tiɲɛ bi se ka segin a ma cogo min sabula u ye se bɛɛ de b'a ye a y'a mɛn o Assimi Goïta y'a mɛn a mɛnna wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ histoire dɔ kɛra
yɔrɔ kelen na centimètre kɛrɛ la cɛ dɔ nana k'a bi maaw ka yɔrɔ sa u k'u ka yɔrɔ ti feere a taara munumunu dɔrɔn ka na ka taa titiri b'u ka yɔrɔ bɛɛ la ka na kogo kɛ k'u ka so koli jamana in dugukolo ko ala ka ni silamɛw kisi k'u ka so koli wa tribunal ye papier d'a ma fɛnɛ a kasibaatɔ dutigiw caman kasibaatɔ u taar'u sigi Asimi ka da la k'a kɛ kasi n b'o kalama Asimi ye mun b'o la de bi y'a to a ka segin ma tabarikala wa Sidibe ta in bi k'o ɲɔgɔnna ye a bi segin a ma n'a kana segin a ma Jean ye an ye min bɔ providentiel kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Jodi k'a dɔn waati n'a ka waati ma se hali ni sɛbɛnfura tɔnin bɛɛ an bɛ bi ta in bila sabula jumana ta waati bi ta an b'a bila yan nka sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an n'a da Mali faamaw tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya gendarmerie ka bolofara min bɛ Kita ani Kayi mara la k'a fɔ Filadugu dugu min bɛ yen n'o ye Mɔrɔmɔrɔ ye binkani digir'u la attaque digir'u la sabula a bi tarata kun fila bɔ bandiw de bi don dugu kɔnɔ sugu donya ka sugu koli ka bɛɛ da i disi kan k'u mɔmɔ ka taa n'u bololafɛ ye o m'u bɔ tuguni ka tila ka don dugu kɔnɔ se bɛ maa minnu ye misitigi ye minnu ye bitigitigi ye k'i da i disi ka $1,000,000 $1,000,000 n'i m'a di u b'i kunci u bi taa tileganbilen fɛ Mɔrɔmɔrɔ a ma wuli ka jɔ kan ka bolo radio so min bɛ yen n'o ye Ngolo Ɲare ni bɛɛ ko a ma Galawu radio Sewa Filadugu ale de ye kibaruya d'an gulo kan Amadu Jakite o t'aw ka yɔrɔ ye de Filadugu Mɔrɔmɔrɔ ye man di dɛ Amadu b'o fanfɛla in de Amadu de Brigo ah bon ni faamaw ma fɛrɛ kɛ ka gendarmerie bila ka taa u ka taa dugu Larawe jango sugu donyaw a ko juguyalen don o kelen b'anw yɛrɛ fɛ yen nɛgɛ la a fɔ safuru la ne de bɛ k'a f'i ye à 45 km de toi ici bandiw de bi t'u da maaw ɲɛ ntɛnɛn tɛmɛnen nɛgɛla ani Mariko ni Kulubalibugu cɛ u taar'u da maaw ɲɛ sugu taalaw segintɔ u bɛ bɔ min kalama pɔpɔp u ye maa kelen da joli la k'u bololafɛn bɛɛ ta ka taa n'a ye poste de gendarmerie bɛ nɛgɛla mais jama ka dɔgɔ maa 4 maa 5 sigilen bɛ poste la bandiw armée bɛ tu kɔnɔ a ka ɲi faamaw y'a mɛn sa a ɲɛ ka ɲini a ɲɛ ka ɲini Jɔnti Seydou n'a fɔra maa min ma k'i ka nɔnɔkɛnɛ kɛ sarakati ye n'i ma nɔnɔkɛnɛ sɔgɔmadafɛ biri sɔrɔ nɔnɔmugu mixwell ɲini sabula fɛn o fɛn n'a bɛ nɔnɔkɛnɛ na a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ mixwell la mixwell kɛ i ka daraka ye a k'i ka dɛgɛ la nɔnɔkɛnɛ mago bɛ ɲɛ fɛn o fɛn na ale b'o jɔyɔrɔ fa mixwell i k'a dɔn min ye ayiwa a fitinin bɛɛ a belebeleba yɛrɛ bɛɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ i ja ɲininkali kɛ a bɛ sɔrɔ yen mixwell e t'a ɲɛdɔn fɛn dɔ bɛ mixwell la ni suguri dunnen kɔfɛ n'i i b'a kɛ ji de la k'a min c'est riche tɔnkuna jimi nɔgɔ ani kanja a b'o bɛɛ de tɛgɛ riche et crémeux riche et crémeux min b'a la dɛ o de b'i sɔn suma fo ka sun tigɛ mixwell je connais ça o a banna ɲinan ye san 5 ye n bɛ mixwell kan ami dɛ ne b'a s'incloni de san wa a ka ɲi cɛkɔrɔba ma Babilen bɛ mixwell de fɛ Babilen ko duman ka d'a ye koyi ko cɛkɔrɔba gala don wa i kelen filɛ k'an bila ɲɔgɔn na nin ye a bɛ wele kɛ sisan ko daba ka nɔnɔ in dɔ ka na Jɔnti k'a dɔn waati ni nɔnɔ ma taa daba don ne tɛ k'a bɛ nɔnɔmugu sɔrɔ Jɔnti k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye min ye an balima bɔbɔw ye olu ka jɛmukan u bɛ sigi sen kan sisan n'olu wulila Ahmed Jakite ale ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'u ma du su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 Jɔnti k'a dɔn farikoloɲɛkɛlaw bɛ se ka na ni Ala sɔnn'a ma ntɛnɛn nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan Ahmed Jakite bolo tun bɛ nɛgɛ la ka kunnafoni lase Jɔnti Seydou Daba Tunkara wa salam.